ɲininkali bɛ bana juguya ay mais ni ngota nta ka ɲininkali gɛlɛn ma mais ɲininkali to nga ɲininkali fana kɛ a kɛ kologɛlɛnw ye aya basi tɛ mɔgɔw sigilen bɛ k'o de kɔnɔ aya basi tɛ tɔw k'u pan min kɔnɔ dɛ an b'o de fɔ piya basi tɛ bɛnkɛ mun kɛra Kucala wa 2 points 33 talibés suspects mis aux arrêts o ye nanzarakan wala bamanankan na an ka nin faamu wala ko talibé cɛ 33 bɔɲɔgɔnko siganamaw olu minɛna Kucala talibé ye mun ye talibé o ye fulakalandenw de ye kalandenw quoi ayiwa bamara gafe min ye nin fasiri o de ye les pays Pesoba ale ye dugu ye min ni Kucala cɛ ye kilo 45 bɔɲɔgɔnko ye Kucala ayiwa i k'a dɔn kalanden ninnu sa siganama ninnu minɛna araba kalo tile 27 an ka fini don baw fɛ o don kalo tile 27 bamada an ka ngolomasiri tabaw u ye ninnu minɛ maa 30 kɔ bɔɲɔgɔnko talibew don siga kɛmɛw la a kɛra Pesoba de Pesoba komi y'a f'i ye ani Kucala man jan an ye kunnafoni sɔrɔ bonda min na olu y'a fɔ an ye ko wulibali don dɛ ko fɛn bɛɛ a yɛrɛ nin ko in bɛɛ daminɛna mun fɛ u ye bɔlɔlɔsira kumakan dɔ de mɛ n'o ye vocali o de sera gendarmew tulo ma muso dɔ de kumakan don a ye vocali nin kɛ k'an ka fini donbaw k'u lasɔmi vocali in kɔnɔ muso y'a jira k'a fɔ ale bɛ k'u lasɔmi de maa dɔw bɛ yen Pesoba ye kuluni sanfɛ ye k'ale dan t'u la dɛ k'a bɛ maa 1000 ni dɔɔnin bɔ denmisɛnninw b'a la balikuw b'a la minnu dɔw si yɛrɛ bɛ san 25 bɔ ayiwa ko n'i ye muso in ka kuma ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin siganama ninnu ko su fɛ u ka munumunu salo ka ca kosɛbɛ mais tile mana bɔ u bɛ kuluni kan ye ayiwa o kunnafoniw de dilen sa ka lakana tigilamaw ma olu fana y'u sen don affaire in ko in na k'a ta n'u bolo fila ye u ye maa 30 kɔ de welewelema da a ye kunnafoni sɔrɔ cogo min na sɛbɛn fatiriba ko ale bɛ gafe in yɛrɛ sɛbɛn tuma min na k'a bɔ gendarme minnu bɛ yen u ma a jateminɛ kɛ fɔlɔ ka sɛgɛsɛgɛliba kɛ ka kunnafoni jɔnjɔnba di an ma fɔlɔ sabu u bɛ kow sen na ayiwa maa minnu minɛnen filɛ nin an ye gendarmew wele Kucala u ka dɔ fɔ n ye a la u ko k'an k'an jɔ fɔlɔ ko sabu sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka nin ko in k'a sama k'a bila diɲɛ la ko mɛ maa bɛ se ka da min na o de y'an ye kunnafoni sɔrɔ bonda kelen min fɛ dɛ ko talibe minnu minɛnen filɛ nin Kucalakaw tɛ dɛ sabu maa si tɛ sigida in n'a ye min b'u dɔn a mɛnna i k'a dɔn kunnafoni kɔni tun bɛ boli la ko ni cɛ minnu n'u dɔn ni maa minnu n'u ma lakodɔn u kɛn bɛ ka yɛrɛkɛ Pesoba kɔnɔ a n'a lamini u kɛn bɛ jatigɛ yɛrɛ ye sigida maaw ma ko Pesobakaw babada u yɛrɛ tɔɔrɔlen don maa ninnu yeli la dɛ o de y'a to maa kofɔlen ninnu laban na sa tɛgɛ dar'u kan maa 33 ayiwa n'o nɔ yera la o ni min ka kan o ti fɔ nka gendarmew ko u ye maa 33 de minɛ fɔlɔ dɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen u nana mun d'a kan i k'a dɔn ko hali bi siganamaw bɛ yen minnu kɔni purukutura olu y'a kɛ sentigɛ ani ko laban janfa alimami sentigɛ ani ko laban olu bolila ayiwa tɛgɛ ma da olu ka fɔlɔ ils ont fui ni dun y'a jateminɛ Pesoba ni Kucala yɛrɛ man jan yɔrɔ de don dugu yɔrɔ caman bɛ yɔrɔ min surtout kulu in sanfɛ nka maa ninnu minɛnen Mamada Bangasika dɔw yer'u la Bangasikaw wa dɔw bɛ bɔ an kɛrɛfɛ jamanaw fana na n bɛna bɛɛ ɲɛf'i bɛnkɛ ni walawala ko ye e tɛ ka wɛrɛ de lamɛn n b'a bɛɛ f'i ye maa minɛnen ninnu na a fɔra an ye cogo min na dɛ Burukina bɛ maa 15 bɔɲɔgɔnko b'a la Kɔrɔwari maa 5 bɔɲɔgɔnko b'a la Laginɛka b'a la ayiwa ko nin maa ninnu minɛnen a nana ni hakilisigi yɛrɛ de ye Pesoba o tuma k'an ka hakili lajigi sa siganama ninnu minnu minɛnen filɛ nin ye ko dɔw siga kun kɛra dɔw la hali dɔgɔkun tɛmɛnen dɛ Kulukɔrɔ ye u y'olu fana tɛgɛ dar'o olu kan o tuma k'u b'a ɲini Maliden fɛ bɛɛ lajɛlen k'i ɲɛ yɛlɛ ka kɔlɔsili kɛ nin ye siganama ye ka n'a siri ka n'a bugɔ e ka an ka faamaw ladɔnniya bali olu b'a kɛcogo dɔn Mahamadu Jara ale ka fasiri don k'i fa kɛ Kuluba Jara fo n den don ayiwa Ala k'aw bɛɛ kelen ma kana sira la dɛ bɛnkɛ kana siga o kuma la fiyewu ko Ala k'aw bɛɛ kelen ma e ni Kuluba tɛna ɲɔgɔn faamu e ni Solo Jara fana tɛna ɲɔgɔn faamu e ni Segu Jara pariya tɛna ɲɔgɔn faamu bisimila
Ne. Jani kumana Malika. Crise malienne. Deux points. Youssouf Toloba dégage des pistes de solutions. Oya nanzara kaya wala bamananga na benge. Babala gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ. Ne ka dɔgɔnɔkɛ faama Youssouf Toloba a bɔra ka fɛɛrɛw di ale ka faamu na min bɛ se ka k'a fura ye. Ayiwa. Gafe min ye nin wolofi o de ye les pays. Les pays. Ɲininkali jaabi kɔnɔna la n'o ye interview ye. An ka bɔlɔlɔsira belebele dɔ fɛ n'o ye VOA Afrique ye. A kuma n'o de kan. Ayiwa. Youssouf Toloba ale tɛ Dana Abasagu Dosow ka ɲɛmaa ye wa. A y'a ka yeta de fɔ. Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi ani ale bolo fɛɛrɛ minnu b'a la k'a ban. Dana Abasagu Dosoba a dansɔgɔ k'a ni ko ani ta ani sisi Youssouf Toloba Omar tɛ n da don a la fo n ka dɔgɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fo Omar Agoyiba tɛ Saudi yan Hama Jigiba bɛ yen Musa Jigiba a bɛ yen an b'u fo ka dɔgɔnɔ bɛɛ fo kosɛbɛ ka Yalikoye fo ko se o wulema Jano Kudaraw tiga ye n'a ye tigɛlinkuru n'a ye marifa tiga ka di n'a bɛɛ lajɛlen tiga ka di kadɔ ye i b'a dɔn min ka di kadɔ ye ka fara tiga kan to kado to wala ni b'ale di bi sen da file fan dɔ k'i sen da file fan dɔ ka to sama tayi e bɛ bɔ yen dɔwɛrɛ bɛ yɛlɛ tellement to ni jalen don i b'a su na la ka don ou bien i bɛ juru don a la ka don i kana ka taa foro la to ka juru don to la ka don i kana ko siyɛn n'ala barika da ala ma latigɛ n ka taa o dugu la n'ala sɔnna an bɛ arajo dɔ dayɛlɛ i ye n tɛ se arajo baara la o Bangas an ye n tamani fɔlɔw de i bɛ taa tamani bɛ dɔgɔnɔfɔliw la o a b'i bila tamani fɔ yɛrɛ la o ka di o tiga ye n'a ye tiga ye n'a ye tiga ye n'a ye marifa tiga ye n'a ye yabo yo yabo yo yabo yo yabo yo yato yo yato yo alharamu alharamu voilà jayi kelen tɛ to fɛ koyi ne ye maa dɔ ye bi ne ko fisɔn ko munna e tɛ to fɛ i tɛ to dun a ko mon père ne ne ka to dun fo n'u y'a sɛbɛn n ka ordonnance la ko ni m'a dun n bɛ sa ko ni to ma kɛ ale ka ordonnance la ayi ale tɛ s'a ma ne ko ja maa wɛrɛ bɛ yen a b'a don fɛ bɛnkɛ a b'a don fɛ ayiwa Bamara an ka don gafe kɔnɔ an ka Dosoba ka kuma lamɛn a ka ne ɲininkali jaabi kɔnɔna na a ko kabini transition in daminɛna fo bi Bamara ko yɛlɛma ba ma kɛ Mali gɛlɛya in na dɛ Youssouf Toloba ko k'an kana an yɛrɛ dogo kow kɔfɛ ko yɛlɛma belebele ma kɛ dɛ k'ale y'a fɔ an ka ɲɛmaw ye n'o ye transition ɲɛmaw ye u k'u cɛsiri u bɛ ka baara kɛ koyi ko mɛ baara tɔ de ka ca mɛnɛ ni Dana Abasagu ɲɛmaa ka kuma lamɛn a bɔra n'o hakilinaw de a ko ale bolo tant que maa jugu datɛmɛ walekɛla ninnu tant que u ka ɲɛmaaw dan bɛ hôtelbaw la Bamakɔ ye Bɛnjiya la Bamara ko gɛlɛya in tɛ ban dɛ tɛ ban Mali kɔnɔ ko fo ka fɛɛrɛ de kɛ an ka transition ɲɛmaaw k'u hakili to o yɔrɔ la ayiwa ka fɔ an ka ɲɛmaaw n'o ye fanga furancɛ fanga ɲɛmaaw ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka jadima minnu bɛ Bamakɔ ye dɛ Bamara k'olu ka ko ban olu minnu bɛ burusi kɔnɔ ye n'o ye Dosow ye olu b'u janto villagew la awɔ ko n'o kɛra Bamara ko kɛlɛ in bɛ ban seleku mɛlɛku ayiwa a ko fɛn min ye ŋunuŋunukan min bɛ ka boli bɔlɔlɔsiraw fɛ ko Dosow n'an ka sɔrɔsiw k'u t'a fɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Youssouf Toloba a y'a jaabi a ko n bɛ o yɔrɔ lajɛya aw ye an b'a fɛ ka baara kɛ n'an ka sɔrɔsiw ye nka an bɛ don min na i ko bi baara ɲɔgɔnna t'an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ baara ɲɔgɔnya t'an ni ɲɔgɔn cɛ nka village dɔw la ni sɔrɔsiw ma se ka se Dosow b'olu lakana ni sɔrɔsiw nana dɔrɔn o tuma u bɛ ɲɛfɔli k'u ye ka jɔyɔrɔ d'u ma u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ n'u tilala u ka opération na u bɛ taa ayiwa ko walasa ka gɛlɛya in ban Youssouf Toloba kumana dɛ a ko a b'a ɲini fanga furancɛ fanga maaw fɛ o tuma u ka sigikafɔ fana u k'u hakili to o yɔrɔ la ni maliyɛnw ye ka sigikafɔ don maliyɛnw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ a ko sabu ale bolo waati min bɛ yen bi marifakisɛ panw wala k'o tɛ gɛlɛya in ban Mali kɔnɔ dɛ awɔ ko an kana o yɔrɔ bila kɛrɛfɛ ka d'a ka dantɛwalekɛla ninnu ale b'a dɔn tigitigi a caman ye Malidenw yɛrɛ de ye minnu ye duloki don a ɲɛjugu kan minnu bɛ k'u dɛmɛ k'u ka jamanadenw faa caman y'o de ɛ kɔnɔ tɛ ba bɛ se k'a ɲɛfɔ cogo di terroriste ka Kati kan attaqué ka Sévaré attaqué k'i kɔni b'a dɔn k'a fɔ maa wɛrɛw b'u ɲɛma o ko la dɔgɔnɔkɛ kumana dɛ
le chef de Dana Sago Isu Tuluba ako ale bolo jamanadenw u bɛ se ka lakana tigilamaw dɛmɛ ka dantɛmɛ walekɛla ninnu kɛlɛ o yɛrɛ de laɲininen don nin waati in na u bɛ jamanadenw dɛmɛ cogo di k'u la kunnafoni k'u la faamuya k'a yir'u la dosow t'aw jugu ye dɛ sɔrɔdasiw t'aw jugu ye n'aw ye maa jugu ye a ye dosow la dɔnniya ou bien a ka sɔrɔdasiw la dɔnniya olu b'a baara kɛ cogo a k'o de y'ale ka fɛɛrɛw ye an fɛnɛ ko ko sɛw jan de na ko jamtan oyo o ya foli man jan ka tɛmɛ kadɔ foli bɛnkɛ ni ne y'u y'a foli la dɔrɔn ko ne bɛ boli de samiya fɛ o bɛ na n'u ye fɛn pɔyo sɛw ma u de bɛ le pɔyo jan de na voilà faut ka tunu ɲɔgɔn na n'o tɛ ni min ye foli da ni min fɔlɔ ye foli dabila ka sɔrɔ aw ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na o ka samiya tɛ diya bɛn o ka foli yɔrɔ kɔnɔ fɛn kelen kɔni y'a diya ne ye mun tun ye kadɔ de n bɔra la de ka kɛ bozo la a ɲana ka kɛ bozo la ka don ji la bama k'a minɛ n kɛra kɔrɔbɔrɔ de ye bɛn o ka foli yɔrɔ fɛn kelen de ka di ne ye bɛn kadɔ bɛ foli kɛ yɔrɔ o yɔrɔ surtout kadɔ cɛkɔrɔba fila kelen ka ɲɔgɔn bɛ furu daga sira la bɛn kɔnɔ bɛ yen a bɛɛ bɛ yen bila yɔrɔ ayi kɔnɔ tɛ sigi o don yɔrɔ la fiyewu kana nin fɔ munna kɔnɔ tɛ sigi bɛn ko k'u ka foli kɛ kɔnɔ folikɛkan bɛ kɔnɔ laboli Allahu akbar dɔgɔnɔw bɛ nin sɔrɔ Musatigiba ye nin mɛn kɛ a y'a mɛn bon nin ka di suwa yɛrɛ ni jiginna Musatigiba kan o ka di suwa ye suwa sama kɛ an bɛ dɔgɔnɔw bɛɛ an b'u bɛɛ fo bɛɛ kɛ bisimila kɔrɔbɔrɔ fo ka bozow fo voilà sinankunya ka di mama alayi siga t'a la kosɛbɛ bisimila bɛnkɛ ne jɔn ka kuma fɔlen bɛ ka a yɛrɛ nɔ minɛ ayi dɛ an panna kelen kunna tiɲɛ don CEDEAO an ɲinɛna kosɛbɛ a ye CEDEAO kɔni an ɲinɛna kosɛbɛ CEDEAO b'a fɛ ka bɛnkɛ ka mun de kɛ Babada, la CEDEAO étudie la possibilité de créer une force anti-push. O kɔrɔ o y'a nanzarakan de bɛnkɛ farafinna jɛkuluba in tilebiyan fan fɛ jɛkuluba ye CEDEAO Babada k'u bɛ ka jateminɛ de kɛ u bɛ se ka fanga dɔ dilan cogo min k'a bila min bɛ coup d'état bali i y'a faamu bɛnkɛ i nɛn dun i ka nin walawala n'a sɔrɔ o bɛ se ka kɛ nin ye siɲɛ fɔlɔ ye k'o mɛn dun b'a dɔn n'o kɛra o bɛ diya maa fɔlɔ min ye o ye suwa saba kɛ ne denmuso Babada wale bɛ de ye nin fasiri k'i ka dɔn CEDEAO jamanaw ɲɛmaaw k'u ko a tɛ bari ka kɛ koyi u ka fanga dɔ sigi sen kan min bɛ coup d'état kɛlɛ a kana se ka kɛ farafinna yan tilebiyan fan fɛ nin kuma sɔrɔla cogo di i b'a dɔn Faransi président Emmanuel Macron ale tun bɛ tile damadɔ taama la Guinée Bissau jamanakuntigi n bɛnkɛ tɛ wa musokɔrɔba de sin bila ale y'a ta ka Adama Sisɔkɔ da ale kan ka sɔrɔ ka Mamadu Sisɔkɔ da Adama kan Babada a tɔgɔ i b'a dɔn Umaru Sisɔkɔ an balo a bɔra k'a fɔ ko CEDEAO k'u bɛ ka jateminɛ kɛ n'u bɛ se ka fanga dɔ sigi sen kan min bɛ coup d'état kɛlɛ i y'a kɛ dɔrɔn gama a sɔrɔla foroba baro dɔ de fɛ ani Emmanuel Macron ye min kɛ ɲɔgɔn fɛ Guinée Bissau a ko ale bolo ni fanga min dilatɔ filɛ nin k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɔrɔdasiw k'u lasira coup d'état ɲɛ coup d'état min n'a bɛna ni gɛlɛya caman de ye a bɛna ni jamana seginni ye kɔ a bɛna ni dankari ye sɔrɔw la coup d'état min n'a bɛ ka farafinna tilebiyan fan fɛ jamanaw gosi a bɛ waati nin ma CEDEAO ni an bɛ don min na i ko bi a ɲɛmaaya bɛ n bɛnkɛ bolo Umaru Sisɔkɔ an balo a k'an bɛɛ balo dɛ ale de y'a ɲɛmaaya ta nin y'a kalo kelen dɔrɔn ye a ko coup d'état de bɛ ka caya jamana minnu sigira bɛɛ fanga kɔnɔ bolo kɔrɔtala ka faama minnu ta olu de karaba wulila ka bɔ u ka fanga la i n'a fɔ Laginɛ Burukina Mali ale yɛrɛ porobaranaw a bɛɛ fanga bɛɛ dafirila sɔrɔsiw de fɛ a ko hali ale yɛrɛ ye Umaru Sisɔkɔ an balo k'u y'ale jɛ coup d'état la awɔ ja o b'a kɔnɔ koyi k'u y'ale jɛ coup d'état la koyi tentative ayiwa bon sɛbɛn fasiriba ko dɔw bɔra ka kuma yɛrɛ ko CEDEAO ɲɛmaa kura n'o ye nin bɛnkɛ ye ko a bɔra ka nin kuma min fɔ nin ye a kɔkɔrɔma donna Faransi président fɛ hakilina la dɛ sabu ko sabu Faransi président yɛrɛ y'a ka kuma sɔn ji la ko nin situation ninnu n'o ye coup d'état ye ko a tɛ bɛn dɛ
san 19 na n'o ye 21e siècle ko coup d'état a jɛnti kɛ n'a ye jamana kuntigi fila ninnu sa u ma sɔn ka walawalaliba kɛ an ye u bɛna fanga min sigi sa ka coup d'état bali u ma don a dogodogoninw na nka sɛbɛn fasiri b'a ko laala CEDEAO ka tɔnsigi min bɛna kɛ Guinée Bissau yɛrɛ k'o na kɛ sababu ye u k'u nɛn don a la fanga in bɛ dilan cogo min ka coup d'état bali a tɛ ku i la i k'a kɛ. Coup d'état bɔlen kɔfɛ fanga in bɛna mun fana bali jamana kuntigi minnu b'u ka jamana jɔsi sariya sɔsɔ ka au lieu que u ka tako fila kɛ u bɛ sariya yɛlɛma ɲɛjugu kan k'a ferekete yɛlɛma walasa ka tako sabanan kɛ 3e mandat u ye kangari don bɔrɔ kɔnɔ k'a di jamana kuntigi jumɛnw ma o la Alassane Ouattara u kun y'a di jɔnni ma n'a ka fanga dafirila Laginɛ président kɔrɔ Alpha Condé k'olu bɛɛ de tun y'a essayé ka nin ko in kɛ o la sa tɔnsigi baralen min kɛra juin kalo tile 4 tɛmɛnen Akara Nigéria jamana kuntigi Muhammadu Buhari ale tun y'i bolo ci tabali kan ko ka fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ jamana kuntigi ni mandat 2 de dir'i ma n'o banna ni sabanan bɔr'i da goni ka k'i kan. Est-ce que Nigéria président au fond la taper du poing la taper le poing sur la table. Est-ce que pour exiger que des dispositions soient prises contre les dirigeants qui s'évertueraient à briguer un 3e mandat. Est-ce que il va donner dans la 2 mandats quand il est là. Non, tu es comme ça, ko siri la de benga. C'est la jamde. Ka jamte. Benga. Jango kuma folo mbeka re nomne de. Au cours de béane. La France, la junte au pouvoir, la durée de la transition, Choguel Kokala Maïga face à ces contradictions. Bamara France ko kuma o surasiw bɛ fanga la cogo min transition kunwa jɛnali ko Choguel ka kuma kɔrɔw bɛ k'a gɛn k'a nɔbɔ gafe min y'a fɔ Wagadu yɔrɔ Choguel de tun bɔra k'a fɔ ko fanga farancɛ fanga ye ko surasi fanga don o tuma la ko halala fanga tɛ sariya fanga tɛ ni légal ni légitime. Ayiwa premier ministre waati kunkurunin o kɔfɛ ko bɛɛ nan'a ye a kuma k'a yɛlɛma maintenant a ko u ye zana dɔ fɔ yan ko n'i b'a fɛ ka jama ka kanu sɔrɔ ka jama ka mandiya sɔrɔ k'i bɛ fɛn de f'u ye min yɛrɛ ka bon hakili ma k'a fɔ fɛnɛ grip k'a c'u kan. I b'a dɔn jɔn ye nin fɔ Adolf Hitler. Adolf Hitler Allemagne ɲɛmaa kɔrɔ don hakili b'a la. Ayiwa ko Choguel bɛ k'o hakilina in de baara walasa k'i yɛrɛ kodiya fasoden fan dɔw ye Bamada o de y'a to a bɛ k'a yɛrɛ sɔsɔ ka se yɔrɔ la kururu fo a yɛrɛ nana kɛ o waanɛ ye sa ka situation yɛlɛma a nana k'o waanɛ ye. Ayiwa sɛbɛn fasiri b'a ko n'i ye Kamalen ka yeta ye n'o ye premier ministre ye Bamada a tun tɛ fanga la tuma min ani bi k'an ka ta k'a da kan. Ayiwa i b'a dɔn sɛbɛn fasiri b'a ko premier ministre min b'an kunna bi an bɛ don min ko bi fanga b'a bolo sabu gouvernement ɲɛmaa don ɲininkali caman de bɛ fɔ sa o tuma a ka jɔsen kura nin a dun ye parti dɔ président de MPR mouvement patriotique pour le renouveau ayiwa o ba a y'a kɛ komi a t'o tɔn in de dɔn sa o tuma sabu a nommera gouvernement ɲɛmaa a y'a daminɛ jumɛn na fɔlɔ sɔrɔsi minnu bɛ fanga la kalo caman i bɛ ka binnen kɔfɛ Mamada ko Choguel kun tɛ kuma ɲuman fɔ dɛ o y'a sɔrɔ a bɛ mouvement M5 RFP o ɲɛmaa don ayiwa sɛbɛn fasiri b'a ko k'a tun bɛ attaquer fanga yɛrɛ la da la ka kuma k'u ka taabolow fɔ k'u tɛ se foyi la o tuma k'u ma sigi halala kɔnɔ illégitime. Ayiwa k'a b'o o kuma ninnu fɔ ni fɛɛrɛ ye o gundo b'a yɛrɛ dɔrɔn de bolo MPR ɲɛmaa o waati la ale de tun ye Guaradalaw bɛɛ lajɛlen ka kuma lasela ye porte-parole ka ɲɛsin transition ma a ko sɔrɔsi fanga de b'an kunna sɔrɔsiw de bɛ ka sɔrɔsiw nommé ko sɔrɔsi fanga de don wa sariya fanga tɛ halala fanga tɛ sariya fanga tɛ i n'a fɔ ko si m'a bɔ sɛbɛn fasiri b'a ko Choguel taara fo k'a fɔ ko fanga in kɛra colonel fanga ye awɔ kabini o kɛra sa bɛɛ kɔni ɲɛ jɔra Choguel la sa a bi sɔrɔsiw gosi cogo a b'o gosi n'i y'a jateminɛ transition fana bɛ taa la de fururu ministre kɔrɔ dun ye Choguel ye jago ni industrie
Ok, ancien ministre commerce et industrie, on va faire ça. A été clé là. Il y a femme. Année transition qu'on a là, à terminer là. Aïe quoi d'affaire? Pour faire tes frères transition qu'on a. A combien d'y aller de pays? M5 RFP qu'à la Nina. Pour transition manga teme kalutan chidi. Ayo fode. 2 juin, le 7 mai 2021. Ayo fode Johnny Yana, Bandao. Obinga fangat la laga d'affaire, mais kalola. Par un coup d'état militaire. Ko shogel aye fanga kogoroma do katla ko fanga kele aywa soutien plus profondeur du régime Ibeka o Ibeka ga fanga aya kogoroma do katla ka ke abini sababu aywa abla le premier ministre ala sa bawara go shogel go ne ka yere soso ka kuma ko be ka nobo ali transition ko ma jali bawara ni surasu be nomination mununge date so shima CNT no e wasa bloye agogo minte sere o te halalai date maga okola bawara surasu ye fanga mine ga ku tai ito me shogel dade colonisation du pouvoir la junte régime illégal et illégitime ayi ko te ye shogel ga kuma kono tuguni ito yala aywa mi ga dugono be ora abi ko ayo kuma nu yere foli kon maw mai chike o foli ina be nyona aywa tura sifanga légitime illégal gente ayi oshimana otifo ko famba yere nyini nga sa bo munye shogel yele mani wati aka nomination bole ko foi ma yele ma klima bon abocho klima abocho bla ama bincho bla o sura sikelo ne be fanga la o sura sikelo ne ale ka premier ministre décret signé ko sobe o ibado sugel ale de tunye ibeka ga fanga ko gorma dum baye anano fene kele mamunu ye fanga yere bile ale kumo nyema ya yere la aywa sebe fatiri pa ko ko dun ya soro aye kokoroma dum ba de ta Ibeka ka fanga la saba ko ye ministre porte parole du gouvernement ayo now o wati ra ko na ko ma déclaration do ke wa ko ni clé bora wal ni be gata koro no e tanti ko clé yele bi soro est-ce que ninga soro ka ko lo tamashien ke sa ko se mi me ka di transition be semina bi ko ma bi se ko o sege ko donne awo naam ko odi asoro akunye Ibeka kele fere kogoroma do ko Ibeka e bara bele mununge ko ma bi se ko yede jamana e bara minge Ibeka ga kilila est-ce que ancien ministre porte-parole du gouvernement ama siga sigoni kili bobara ka ga blogi yelema nyejugu ka o kuma la mi tanuno e Ibeka e ayo kele est-ce que premier ministre ne ati famundi ainsi que o kele ga sosoli wili Ibeka ga fanga ko la ka ngwara mine ka bolo mine ni o jacha mambe bololo sira o ka ako ko francité Mali ga la kana balia juere ayi ko Ibeka ka fanga de desera olu de desera ka la kana sawati ko fanga nye fanga deselindi ayo ale dun toro fanga kono fo ka fanga fu ya abo ministériel la 2016 ayo ali bi fami français sa l'ancien porte-parole du gouvernement sous Ibeka ako radio dokan ko français ko ni français tumana ambo bolo la 2013 ko Mali yere tumbe joshi ka bo gafe ka de Allah akbar ala ko noke ko pa ko nyema ko chefo Mali dun aywa andoro la ale mana fanga la sawa non seulement aller mo chefo a willa franchi yere de kamasa aywa ka franchi ko jelaki ni sonjugo bela ji naam ayge wala sa ay josé munun ta premier ministre la ma et politique kolosi la ba munun ba faire les observateurs awo olu ko annale fangala ko korode nale be fangala fembe kan mais nale te fangala foi de moy est-ce que ko dogere ko lu be pariere ka pariere ko kana siga la fiu ko na bora premier ministre ya ni na ko ay bara fefe ko bi transition ni bara fefe ke ka betla ka bela gushi ka ke ngora dala aywa ko saba ka ko tifam ne ma sabela ayo ko sabu ka daka ko bana do de be shogel la ibo bana ndo ay syndrome d'Ibris okoro fanga banakise fanga dia ko jugu yo banala ko de bala ko no dun kera i tie bi tunila di iti sosoli fe
i bi ko kɛ ten dɔrɔn ka bugɔ ka taa dɔrɔn awɔ i bɛ k'i yɛrɛ ja de yira dɔrɔn ni fɛn min da man di la o ti kɛ i bɛ jagoya fanga kɛ abus de pouvoir ko ni syndrome d'ivresse bɛ mɔgɔ min na baba o bana in b'o de pli la o de la ne ka mandat fɔlɔ ye nin fɔ ne ma ne ma se ka foyi fama i ka mandat i ka dutigiya la wa i kana jamana kuntigiya min da dɛ n'o tɛ n b'i da fara an ka taa bɛnkɛ dafara ye kun na an k'an da jɛya ye da voilà i ka du i ka mandat i ka du kɔnɔ an ka jamana tɛ mɔgɔ bɛ arajo baarakɛla kɛ président ye kumakɛla baw an da dɔrɔn de b'an kun arajo baarakɛla bɛ se ka kɛ président ye dɛ école karamɔgɔ ma kɛ président ye an olu de m'an kalan kuma la an mana se kuma la tugun an bɛ école karamɔgɔ bɔ bɛnkɛ i da sera tɛgɛma gɛlɛnw de ma bɔgɔda maa fila bɛ yen olu tigɛ maa saba bɔgɔda ne tɛ teriya kɛ n'olu ye école karamɔgɔ kelen banki baarakɛla pharmacie tigi nafa si t'olu fɛ teriya la i bolo ala hali baden dɔgɔkɛ n'i taara fura san ni dɔrɔmɛ y'a jɛ a t'a di n b'a dɔn a bɛ kɛ cɛ la i bɛ to k'o fɔ ka kuma i bɛ to k'a fɔ ka caya nka ɲɔgɔn de kɛra nɔ ɲɔgɔn kɛra tɔgɔ fɔ de ye gasi a bɛ bɛɛ lajɛlen fo o bɛ kɛ ɲɛ fɛnkɛ an bɛ furafurala ba fo suguba kɔnɔ a n'a kɔrɔ n'a dɔgɔw bɛ bɛɛ lajɛlen ka sigiɲɔgɔn bɔgɔda furakɛlila dɔw nanen bɛ Sikaso kabako don ayi bɔgɔda bana o bana b'i farikolo la i yɛrɛ jɔlen ɲɛ b'a bɛɛ ye u bɛ tila k'a fura d'i ma bɛnkɛ o ma ɲi dɛ ni mɔgɔ jɔlen i ka bana jate tigɛ awɔ u b'a bɛɛ yiri la u b'a bɛɛ yiri la de A à Z fura min ka kan u b'o fɛnɛ f'i ye ayi mais n'i ma taa la ne ka numéro ta i ka n wele dɔrɔn bɛnkɛ wele subaga o la n b'u ka numéro d'i ma u bɛ Sikaso yan ne de bɛ k'a f'i ye ne ka numéro ta dɔrɔn 76 29 62 76 voilà n'i y'u ka numéro d'i ma non kabako don mais ne bɛ numéro fɔ e ka teli ni e b'a dɔn anw ma kalan anw tɛ se sɛbɛnni na teliya la o 76 29 62 76 29 62 76 o don a faamuna o de n ka Orange Money o de n ka Western o de n ka Ria o de n ka Money furakɛli ko ni wari ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la i sabari sa bana bɛ furakɛ wari kɔ ne ka ordonnance dalen tɛ dɛ bɔgɔda non ninnu ye ko fɔ ne la bi a ka bɔ a tile ma k'u da sera a ma de ko kolo dɛ k'i ka problème ye kolo de ne yɛrɛ jatigɛlen ba yɛrɛ don bisimila bɛnkɛ tɛ kuma dɔn ba dɛ jatigɛ mun na cɛ u y'a fɔ ni précision min effectivement an bɛ dugawu de kɛ ala ka u ka fura nɔgɔya n ko cɛ ko n kɔnɔ jalen ko awɔ a y'o kun fɔ ko bi tile kɔnɔ ko n bɛ ka sumaya santi n bɛ da walahi tiɲɛ don ayi bi kɔni ne yɛrɛ ɲɛ b'i la cogo min na nin t'i lahala kɔrɔ ye o ne yɛrɛ tun y'a miiri fantanya ye parce que kuma dɔw la n'i ma kɛ dɔgɔtɔrɔ jolenba k'e ka fantanya ɲɛkisɛ n'i ka farigan ɲɛkisɛ dɔn i t'a dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na parce que ni Orange Money tigɛra n na i bɛ bana voilà bon bana yɛrɛ fɛnɛ n bɛ bana u bɛɛ u ɲɛdani kɛcogo bɛɛ bɛɛ fura ye Orange Money n y'a faamu bɛnkɛ an bɛna o ci ma à peu près 60 000 francs a ka nɔgɔ ala fɛ bisimila bɛnkɛ aya an dontɔ i ko dɔrɔgu ma ɲi dɛ ko dɔrɔgu ma ɲi babada n'i y'a ta a b'i bila dantɛmɛ wale la jɔn dɔrɔgu ta bɛnkɛ a mun kɛ n y'a tigi tɔgɔ fɛ n'i sera ma n bɛ segin a kan a lajɛ tuguni ayiwa babada naam ni hinɛ ka bɔ a makari ka bon i ko cogo di ne yɛrɛ t'a dɔn n man kan k'a ta quoi ayi bɛnkɛ ni kɔni ne m'a sɛbɛn ka ban n ko fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ a bɛ maa dɔ de ladi babada ni cɛ ka jugu ko ye bɛnkɛ n'a ka cɛ juguya bɛɛ lajɛlen o t'a bali k'a fɔ n'a ma ba kɛli ma koyi il égorge sa cousine de 2 ans qu'il a confondu à un lapin o kɔrɔ nin filɛ k'a kanimɛ den san 2 dɛ babada k'o da k'o kantigɛ k'ale bolo a ye zonzanni de minɛ aw safurula a'uzu billahi minash shaitani diɲɛ wulila et puis a bɛ k'i banba ko zonzan don koyi ko fa b'i sen 4 sɛrɛgɛ ja o ye den bolo n'a sen sɛrɛgɛtɔ de Allahu akbar a ka dɔgɔ ala ye je te dis san 30 ok
Allahu akbar bengani to la kalli yete ga daka o ka ni manga to ide kayi ja droguta la chejugu mawra ya kiri ya fam ayi dala che ayi sosoli da jiju ga kur fo jiju yere ko nafilla akunye Zozan de fa tara Zozani de soro gabuko fene muruta ka kantige isu labene do ka kennaji astaghfirullah ja abe ka kuzini sanfla bengai kuma ngani kalang abo na fenyene ni fo na tumami drogu de ma blasawa anana yi akuzini de to o ya soro de ba fene nye fama na dema o de fene nana ka be na gabula ka sura fene ko dabali o tara de dale soro jilla ab malik me fa de ni najin ni na mais Zozan de do ale be ka ke Zozan de o ab me fa sa ka data suma ka shibo astaghfirullah parce que tant que drogu baka bo ima no drogu tara no ina fo la si sejuruni nu unu hakili te nyo fe ko ina fo yawa sama gen nu Senegal lu fa do ma yawa kuma to yara ya fo bora de akumena ke Zozani yere di ko ka buso anye be Zozan de dale na nye be ni demba o ya ka jewli din de batara boka Allah ya ka jewli kule be nyona o kule da yoro mi sinyo nana o bena ko ya maru kana bwa no la de dale tuta talla kana tigla mawul wiyo ulu nana yoro mi ko jone jo ko anata akuzane tuber ko drogu tala ba jaramu taga da buti o ka daka fo ka sin korota o ka intare de kuyi polisi la isa zanameri la ɲininkali kun fɔlɔ la jɔra la mais a selen babaji ɲɛkɔrɔ babara yɛrɛ k'i komi fa bilen yɛrɛ de b'ale la sa a y'i jɔ a la gendarmerie la k'ale bɛ fɛn min ta dɔrɔgu de don ale balo de ye dɔrɔgu ye ko mais tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ale ma adamadenya tigɛ kɔnɔ ale ye Zozani de ye wa y'a sɔrɔ a kun falen ko fo b'a sen firifiri ko fo Zozani b'a sen naani firifiri jawo ye mɛlɛkɛ ni bolo n'a sen de san fila den san fila Allah taala olu y'a koro sa k'a koro fa da nana jɔ a la a jɔlen a la ja o y'a sɔrɔ sɛbɛn b'a bolo yɛrɛ dɔrɔgu ɲɛ fa yɛrɛ wulila la ka tɛmɛ a delila ka bisimila kabando la u ka jamana in na ye awɔ a delila ka kabando kɛ jiji kɔni olu ye jateminɛ kɛ k'u n'a don a si kaso de la si kaso procureur y'o fɔ cogo min jiji fana tugura procureur ko o kelen na ko si kaso ale b'a si kɛ kaso la ni Zozan nege de b'a la e tɛ taa kungo kɔnɔ ala k'an kisi dɔrɔn ko kɔlɔlɔ minnu ka lajarabi kɛlen a ye ala ka o kuma foni sera n'u bɛɛ lajɛlen k'a bɔ an bɔ a bolo ala k'a bɔ an ka taafɛnjugu bolo kira n'a so kosɔn sɔli da sali a bɛ bɛɛ lajɛlen fo o bɛ dansigi bi ta la an ka nin bila joona n'o tɛ nin makari ka bon quoi ne den photo yɛrɛ dali i dabali kabako don an bɛ bɛɛ fo a bɛɛ waliɲuman dɔn a bɛɛ waliɲuman dɔn n'ala ma basi kɛ tɛnɛn don ni kɛnɛw sabatira n'a ye furaw kɛ a bɛ ɲɛ ni kɛnɛw sabatira an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan nɛgɛ ɲɛ 17 inshallah hakɛto b'o la sallallahu alaihi wasallam